Min mun bɛ lulu ni o ye Somilo ye o cakɛda mɔgɔw olu kɔni kun kɛlen bɛ ka Africa Blue Tele fo ka taa se a ka animatrice dɔ ma ni o ye émission Femme Capable o animatrice ye ale ni u ka invité dɔ Kadijatu Jaye ka olu wele bɔgɔ jeninen kan jaabiw kɔni bɔra an ka jɛ ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Tribunal ye kiiri tigɛ k'a yira k'a fɔ ko Africable mɔgɔw n'u ka journaliste ani an yɛrɛ ka client n'o ye Kadijatu Jaye ye k'u nɔ ma ye mankutu in na puisque u welela yan de k'u ye société Somilo mankutu tiɲɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ. Tribunal y'a kiiri tigɛ k'a yira k'a fɔ k'u nɔ ma ye o la u nɔ tɛ minɛ o ko la tuguni. An kɔni an nisɔndiyalen de don an nisɔndiyalen don tribunal la yan bi an nisɔndiyalen don mun na an y'a ye k'a fɔ Mali kura a b'a la ka taa dɔɔni dɔɔni parce que nin kiiri modèle de b'a jira k'a fɔ ko kiiritigɛlaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la mun na parce que ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na kuma foyi t'u da ni wari kuma tɛ o ye kelen ye fila u bɛ baaraw kɛ baara min ni ani sariya tɛ fewu ni muso in de bɔra k'a fɔ a bɛ nin baara in min na ne tɛ fɛ n tɛ don aw fɛ nin baara in na u nana ka n'a fɔ ko o wulila ko ka nkalon da u la parce que a taara kuma Africa télévision na san 9 mɔgɔ min bɛ baara la o ye san 9 o ma bɔ a nɔ na o sigilen b'a nɔnin kelen na yen nɔ jate tɛ o kan donc o b'a jira k'a fɔ ko tɔɔrɔ taara k'a sɛgɛrɛ mun na a ma bɔ a nɔ na u kun kan k'u ɲininka o de la o san 9 mun na a b'o nɔ kelen na yen a ma bɔ a nɔ na fɛn ma ta k'a sɛgɛrɛ a bɛ minnu dege baara la olu bɛ bila a sanfɛ o kumana o ye mun ye mun na o bɛ kɛ donc ne ɲɛna tribunal y'a faamu juge y'a faamu k'a fɔ nin ko in n'a sɛgɛsɛgɛra ko dɔ de bɛ yen donc o b'a jira k'a fɔ ko hali bi an bɛ se ka da an ka kiiritigɛlaw la an bɛ se ka da an ka justice la parce que muso in kalenkan de tun bɛ yen k'u b'a don kaso la bɛɛ b'o dɔn mais bi ala ye wasa d'a ma ala n'an ka kiiritigɛlaw donc an b'u fo k'u barika da an ka soronnali donnaw minnu nana cɛw de nana anw soronna don an ka avocat bɛɛ tun ye cɛ ye o cɛ minnu nana ka n'anw sorola don u nana an sorola don fi sabililayi parce que u b'a dɔn wari t'anw kun donc n'u nana ka n'an soronna don olu b'a dɔn k'a fɔ kelen ka muso lamɛn k'a fɔ k'a b'a jo fɛ. Kubariya juman don parce que i y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛnen kuma janyana kuma gɛlɛyara bon ni kiiri nana tigɛ nin cogo la an bɛ se k'a fɔ ko an nimisi wasara parce que an ka laɲini tun ye nin de ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ bon ni tribunal yɛrɛ nan'o tiɲɛ fɔ donc an b'an muɲu de sisan ka kɔnɔli kɛ parce que nin t'a a laban ye o. Somilo mɔgɔ minnu ye nin plainte in don sariya la u droitlen don k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye donc u bɛ se ka appel kɛ ka taa n'a ko ye cour d'appel la o y'u ka droit ye donc an b'an muɲu fɔlɔ k'a kɔnɔ olu ka décision bɛ na kɛ mun ye o la mais an kɔni bɛ se ka kuma kelen min fɔ an ka cliente n'o o nɔ kun minɛlen don ko parce que a nana ka minnu kɛra a la waleya minnu kɛra a la société in kɔnɔna la a y'i plaint o waleyaw la ka na olu wɔyiba a nɔ minɛlen tun don o dɔrɔn de la donc an fɛnɛ avocat b'an cɛsiri hali bi an b'a kɔ hali bi fo a tiɲɛ bɛɛ ka dɔn. donc kiiri a y'a ye ka jo di jotigi ma ka jalaki di jalakitigi ma an kɔni b'u fo k'u barikada an bɛ se k'a fɔ bi an bɛ se ka danaya ta k'a da an ka kiiribulon kan k'a fɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka tiɲɛ fɔ ka se ka fantan ɲɛji cɛ u y'anw ɲɛji cɛ bi an b'u fo an b'u barikada Mali muso bɛɛ de ɲɛji cɛra parce que nin taabolo in nin kelen de bɔra ka kuma a caman de bɛ yen a baden de bɛ yen donc ni nin taabolo ninnu kɛlɛla an ka bɛn bɛ n'an ka sigi kɔnɔ bɛn bɛ n'an ka du kɔnɔ a bɛ n'an ka sigidaw kɔnɔ donc o kuma de tun bɛ n fɛ muso fɛn fɛn bɔra ka na an jugurama don an b'u bɛɛ fo an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲan parce que depuis a daminɛna musow jɔlen don sen kan donc an bɛ barika da musow ye k'a f'u ye hali bi ala k'an jɛlen to n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ kayatu ko ye donc an bɛ bɛɛ wele ma di bɛɛ ma hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka nin ko in kɛlɛ ka bɔ an da la.